ça veut dire que mina fɛn dɔ f'i ye pour que i ka se ka maliden minɛ cogo Mali ta cogo Mali mara cogo i ka se ka ɲɛ ye fɛn dɔ bɛ yen nɔ i bɛ to k'i hakili jɔ olu kan maliden ka hakili sɔsɔko c'est à dire que a yɛrɛ b'a yɛrɛ hakili sɔsɔ ko mun na a kɛra kɔnɔna miiri ye o walima a kɛra hakili ye o a b'a yɛrɛ sɔsɔ ko minnu na est-ce que i ka jateminɛ bɔ a dɔw kan i ka jateminɛ bɛ bɔ maliden yɛrɛ kun sɔsɔ min bɛ maliden n'a ka ko caman kan i ka jateminɛ bɛ bɔ a dɔw kan i ka a lama dɔ d'a ma tan an bɛ yɔrɔ min na maliden bɛ k'a yɛrɛ sɔsɔ an bɛ dingɛ min kɔnɔ est-ce que an bɛna Mali bɛna se ka kunun ka bɔ nin maliden caman bɛ k'a yɛrɛ hakilina sɔsɔ nin na an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ tan e ka kuma b'a jira ko maliden caman bɛ k'a yɛrɛ ɲininka nin ne ko hakili ka c'est à dire ka hakili ne fɔra ko ka i yɛrɛ sɔsɔ o ye hakili kan ka se ka min minɛ n'o ye tiɲɛ ye hakili bɛ ka ko dɔ la baara min ye nkalon ye o de ye hakili kɛ k'a yɛrɛ sɔsɔ ye quoi ayi o tɛ yen o fɛn t'e bolo wa o fɛn tɛ o fɛn t'e bolo o fɛn tɛ ne bolo wali parce que ne ye maliden hakilina ye ne b'a yɔrɔ min na dɔrɔn a jɔlen de don sinon awɔ e ka ne ka kuma in ta fan faamu fɔlɔ sisan n kan bɛ min na n'i ye jateminɛ kɛ a bɛ fɔ o ma ko opposition de conscience c'est à dire k'i b'a sɔrɔ sisan i bɛ fɛ ka mun fɔ o yɔrɔ la n'o yɔrɔ in ye min k'o de f'i ɲɛna non opposition de conscience ye min ye i b'a ye ko maliden a bɛ sɔn nkalon ani tiɲɛ bɛɛ ma wagati kelen ko kelen kun kan o miiriya in de y'o y'o de fɔ k'i jɔ ye o de ye jɔyɔrɔ kelen ye maliden donc o miirina min ni o kɛ cogo min bɛ maliden ka ko la diɲɛ don o don il faut les découvrir pour que du kɔnɔ kin kɔnɔ quartier kɔnɔ jamana yɛrɛ kɔnɔ i ka se ka mago ɲa maliden ye n'o tɛ gɛlɛyaba min bɛ maliden kan bi ne y'o f'i ɲɛna dɛ o de ye yɛrɛkun sɔsɔ ye a bɛ min bɔ da kɔnɔ o n'a bɛ min kɛ fanba tɛ kelen ye mais laban min d'i ma nin wagati laban in kɔnɔ n'i y'a ta san 10 laban in kɔnɔ yan maliden ye wulikajɔ kɛ fɛn jumɛn nɔ kan ko a ma tila k'o buruja k'o kari ka bɔ yen a fɔ n ɲɛna o tɛ yɛrɛkun sɔsɔ ye n bɛna walawala tugun i sigi k'i miiri ko don dɔ kɛra yan maliden de tun bɛ ka faransi lafasa kosɛbɛ fo k'u denw tɔgɔ da faransi la ok président bi a bɛ cogo di lagosi ta bi ko faransi k'a ka taa ka bɔ yen don dɔ kɛra yan minnu ni marifa donna an ka jamana kɔnɔ yan maliden de wulila ka tɛgɛrɛ f'u ye k'u kunbɛn bi olu de ko k'u t'u fɛ bi u t'u fɛ don dɔ kɛra yan maliden de wulila ko bɛɛ y'a ko démocratie ko an ka kɛ an bolo ko an bolo fɛn ye kosɛbɛ bi ko k'o tɛ démocratie ko la don dɔ de kɛla c'est à dire que kulonkɛ min bɛ f'i la il faut pour que i ka nin jamana in faamu dɔrɔn hakilina jɔlen don Kuyate pour que jamana in faamu quoi i bɛ ninnu ni fara ɲɔgɔn ne ninnu fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn maliden ka foyi t'i tɔɔrɔ bilen pɔri t'i tɔɔrɔ u ma wuli yan i bɛ ka Amadu Tumani Ture binnen kɔ ko minnu y'a mara yan san 20 k'olu si tɛna mara kɛ bilen o ye jɔnni sigi o kɔfɛ jɔnni ka mara bonyana ka tɛmɛ o ta kan micro i bɛna mun jateminɛ i b'a ye k'a fɔ maliden bɛ ka fɛn min makiti k'o kɛra tiɲɛni ye minnu tun bɛ k'an mara bolo o makiti kɔnɔ u ko ko politikimɔgɔw o tiɲɛni wale minnu bɛ sen na n'i ko k'i b'o i kɔgɔ don olu la k'i b'o tiɲɛni kɛlɛ bi o kelen don o kelen don o ti bala la voilà donc o de kama n bɛ fɛ ka min f'i ye u bɛ min fɔ o kɔni i b'o to yen u bɛ min kɛ i ni sigi k'u lajɛ o de kama ala k'an kisi ala k'an kisi k'an taga o bɛ cɛw de sinon tiɲɛ o bɛ ɲini don min u ko bɛɛ ma min nana yan u bɛ dalatigɛ ni min ye u ka devise
Ko Un but une fois. oui, o yemuru keta nunu tai. Obla. O yemuru keta nunu fo mira de kama. Un peuple, un but, une fois. Muru keta nunu kelela u feni ni hakla de kama. O kuma olu ka tabina kɛ jumɛn sa? U ko ko silamɛ jamana de don. Min ka diviser fiyɛ dɛ. Ko hɔrɔn jamana don. Nka ko o tɛ tiɲɛ fɛ. Ka da mun kan? E ma kuma in faamu dɛ. An bɔra ka min fɔ nin ye o de y'a diviser. An bɛ taa kɛnɛ ma. 20 71 29 29. Bi ni hakili jagabɔ ye. Non don dɔ n'an bɛ don sɔgɔmada fɛ an b'a daminɛ ni ninnu ye fɔlɔ quoi. Pour que mais monsieur là. N'a y'a bila sisan. Non an b'a daminɛ ni nin ye hakili jagabɔ de. Ou bien n'an b'a kuncɛ ni hakili jagabɔ ye. A bɛ jumɛn kan an b'a daminɛ n'a ye wa ou bien an b'a kuncɛ n'a ye dɛ. An bɛ maa sɔrɔ min de don. An b'a kuncɛ n'a ye. 20 71 29 29. M'a f'i ɲɛna ko mɔgɔ fɔlɔ min kɛra ka drapeau yɛlɛ. A kuma ka ca dɛ. A kuma ka ca. Ko dɔ b'an kɔ. Oui, allô? A diyara n ye. Kubalikɛ bɛ n kɛrɛfɛ yan n bɛ k'a dɛrɛ o k'a dɛrɛ. I bɛnkɛ don wa? Kumana Umaru Jara ni bɛnkɛ don n b'a kɛ dɔɔni dɔrɔn. Voilà n bɛ dɔɔni bɔ a la ko Mali ko don. Sinon n'i y'a libéré cogo dɔ la dɔrɔn a b'a kɛ mɔgɔ tɔ ta yɛrɛ. I Jara. Awɔ. Amina. Amin. Amina. Awɔ. Amina. Oui. Ale ka ligne ka tiɲɛ. An bɛ segin ka na an bɛ hakɛ to ɲini Umaru fɛ. An bɛ segin ka na. Umaru bɛ se ka segin ka weleli kɛ parce que an ka ligne tiɲɛna dɔɔni kuma in nafa ka bon kumana Afrique donni na ma. K'an ka sen bɔ an ka jamana mɔlɔnw dɔw n'an bɛ ka minnu teke k'an ka sen bɔ kan pewu. Ko dɔ b'an kɔ. Oui, allô? Allô? Ko ale taara 20 71 29 29 an kɔni tilara an ka kibaruyaw di la sa ko min hakili jɔra fɛn min kan ni o bɛ fɛ ka kumana a ka hakili jagabɔ k'o kan sira dira lamɛnbagaw ma. Samaji, oui, allô? Oui? Voilà, en fait, n'an ka sen bɔ o kan. Awɔ. An ka o labaara. Ka d'a kan n'i y'a lajɛ an ka Mali kɔnɔ yan. Karamɔgɔ dɔw bɛ anw fɛ yan ani bɛ ka se dɔnkilidala dɔw ma. Ivoiriyɛnw b'u yɛrɛ ye u b'a fɔ an Maliyɛnw ma an yɛrɛ y'u la cogoya min na. O tiɲɛ. Wa olu ye maaba ye an fɛ yan cogoya min na olu ye maaba ye Ivoire fana fɛ. Fo n'a sɔrɔ u ka bon Ivoire ka tɛmɛ yan kan yɛrɛ. Voilà, n'an ka jamana ɲɛmɔgɔw donna ka olu sennabɔ. Komi an bɛ k'a fɔ ko an ka segin an ka kɔrɔlenw ma. An k'an bolo fana mabɔ an ka maabɔw fana bila u fasi fanga la. Ni olu y'u da don nin ko in na an tɛ se k'an bɔ maabɔw bolo. Non, kana se k'o la fewu yɛrɛ. Voilà. Mais ni an tora nin sirimuso in kɔnɔna la a b'a gɛlɛya a t'a nɔgɔya. An ka solution ɲini k'o la o ka fisa an ka kow ladiya ni kuma mɔdɛli dɔw ye. O tiɲɛ. Ne bɛ se ka kuma
a diyara n ye ayiwa ɲininkali gɛlɛn ɲininkali gɛlɛn a ye kuma kunfɔlɔ min fɔ i y'a faamu a ko Mamadu Awa Gasama filɛ gɛlɛya min kɔnɔ ko yanni mɔgɔw ka taa pɔrɛ sɔrɔsiw bɛ taa nin kɛ nin bɛ kɛ ko munna an tɛ sira kɔrɔ dɔ labɔ mun b'a to maa bɛ daga dɔ la ko dɔ b'a fɔ rapidement oui allo allo donc min b'a to mɔgɔ daga don a la minnu ni jamana in ka bonya b'olu yɔrɔ Alasani ka bonya walima Kɔdu ka bonya b'olu yɔrɔ o mɔgɔ caman Mali kɔnɔ ne yɛrɛ ɲininkala nin ko fɔlɔ in na n y'o fɔ n ko karamɔgɔ kunda mɔgɔw bɛ yan dɔnkilida kunda mɔgɔw bɛ yan maa minnu kalifalen don namu kan c'est à dire que les acteurs culturels a mɔgɔ caman de ladala sira mɔgɔw caman oui allo ok nɛgɛjuru sira ti ka so fɔlɔ 20 71 29 29 donc munna est-ce que o fɛnɛ tɛ hakilina dɔ ye mais n'an y'o bɛɛ kɛ ko fɛn ye par exemple n'an y'o bɛɛ bɔ diplôme parce que i b'a sɔrɔ olu sira ninnu dɔ bɛ yen diplôme sira kɔnɔ oui allo diplôme minɛnw don kɔrɔ c'est pourquoi i b'a sɔrɔ i b'a dɔn ko fɛn dɔ bɛ kɛ quoi i tɛ ban oui allo oui ah ma alhamdulillah e ko mɛn fo fana karamɔgɔkɛ dɔ wa ah Musa Bugu an bɛ Musa Bugu fo wa cogo di ne nata kɔni nana ɲamakalakɛ kɔni n'aw bɛ ɲamakala muso la chrétien ko ɲuman ye dɛ mana yɔrɔ kojugu ye sa o tiɲɛ fo ka diɲɛ wuli o ma kɛ tɛ se ka kɛ hali n'a kɛra a tɛ taa yɔrɔ jan awɔ o tiɲɛ c'est clair non kana se ka na fɔ a ye kɔni sɔnna min ma kɔni o de ye i bɛ mun ye cogo min na u ye jɔda ni tɔgɔ ni ko minnu kɔnɔ u tɛ se ka dilanni kɛ quoi ala n'o y'a dilan o sen yɛrɛ fɛ i b'a dɔn ko Libyɛnw yɛrɛ de y'a wele ko n'i ma wuli k'i jɔ an ye ko an tora la o y'a sɔrɔ ale yɛrɛ kɛlen don k'a kɛ fanga kunda k'a bɛ taa ɲɛfɔ ministère so ni présidence la taama minɛ sisi ma bɔ finalement dɔ de ye a ka numéro sɔrɔ yen u y'a wele direct la a taara fo Karafi fɛ yen a yɛrɛ kun kelen tɔgɔ la Karafi y'u bila foyi su ka n'u ni ɲɔgɔn cɛ u y'u bila Libi kan tiɲɛ
non, n fɔ o de i ye min fɔ i b'a dɔn ko ɲamakala minnu yɛrɛ kan ka kuma fɔ bi nata y'o caman mago sa wala nata ye mɔgɔ sa quoi sinon bi ne bɛ Mariko ka a tanu ni ko caman ye dɔrɔmɛ kelen t'a la cɛ n t'a kibaruya dɔn yɛrɛ ouais il y en a quel le député le plus aimé a kɛra le député le plus détesté f'u ko a kan ka bɔ ni kabakuru de ye ko sitanɛ don ka tila tugun député minnu t'o waleyaw kɛ olu sankɔrɔta bi ka tila ka na fɔ ko député minnu m'olu baaraw ala ko olu baaraw ma kɛ ko nin min fina kun ju t'an ka jamana ko in na koyi oui c'est vrai Atisi dana tu kan quoi Fofana bon ça c'est dommage hein? Parce que c'est des ni jamana man ka ni ressources façon perdu la forma de rapport k'a fɔ cogo min na ni ko ninnu man ka kɛ koba ye quoi ni Mali b'a kɔrɔman kɔnɔ oui allo est-ce que ni Alassane ka mɔgɔ ta Alassane ni y'a sɛgɛsɛgɛ Alassane bɛnnaw filɛ yɔrɔ dɔ la an kɔrɔ yan oui allo walekum salam an b'a latanu allo ma a diyara n ye a diyara n ye tabarikala amina awɔ awɔ jamana in kuma ko ma nɔgɔn sa dɛ est-ce que an b'u ɲininka min don u tɛ ka kuma u tulo b'an na u tɛ ka kuma min na ok a faamuna komi ɲininkali fɛnɛ wagati ba fɛnɛ t'a ten voilà 20 71 29 29 an bɛ se ka mɔgɔ kelen ta pour que ka na kuma lakuruya ka bi ka bila ka an kɔ kɛ i n'a fɔ karamɔgɔ Fofana bɔra ka min lase sisan ne mɔgɔninfin bila miiri koyi parce que i b'a dɔn ko hali an ka fɛn minnu ka bon jamana kɔ kan n'an tun bɛ se ka siralabɔ an yɛrɛ a bɛɛ lagosi sinon an kana ɲɔgɔn nɛgɛ an bɛ se ka wuli jɔ yɔrɔ la Amadu pour que an ka se ka kuma dɔ kun ka taa sisan an kana ɲɔgɔn nɛgɛ mura b'a filɛ min kɔnɔ ne bɛ ka hakili jagabɔ ka taa ka n'a bɔra mɔgɔ ka wuli ka jɔ la bɛ se ka kɛ mɔgɔ wɛrɛw ka sɛbɛn ko ni t'a ye je ne vois pas je t'assure a se kɛ jumɛn ye parce que i b'a dɔn ko fɛn dɔ bɛ yen i n'a fɔ Mari Jara bɔra k'a fɔ cogo min na karamɔgɔ fɛnɛ nana hakilina dɔ fɛnɛ fɔ tu sais parce que i b'a dɔn ko n'i y'a ye ko jamana wɛrɛ mɔgɔw bɛ na an ka jamana na walima n'an ka jamana fangaw taara jamana wɛrɛ i b'a sɔrɔ u bɛ artiste dɔw bila ka na fɔlikɛlaw dɔw ni dɔnkilidalaw dɔw ni mɔgɔ dɔ bila ka na i b'a dɔn ça rentre dans le cadre de la diplomatie mɔgɔw don minnu bɛ yen
Nous, c'est comment mort nous nous retient. En cas de problème, en cas de conflit, en cas de mésentente, vous savez comment je reviens. Et nous m'a fait à chaque année. Parce que nous avons donné la salma. Le wakati mkara kapone ay donné la on a cancer à chez. Bon, maintenant donné la je sais pas, il faut qu'on a fait tout le monde au du français. Pour une chérie. Parce que tant que jamana arrête de cela, on va aller à la jama. Wakati mina koro mamla, na mako kolonse. Kaka anga wari, la monnaie d'échange. On va sur le jamana do ko, on va kani sanni. Mais c'est ça. On nous bete ka kani fengelo dia. Nege zira ni papier. Ata ko do. Jenate ko yela mayela. Ni min tara ka molo nula o de bi se ko nafa kɛ sisan nin ko ni fitinin kunna i b'a kalama ko n'an cogo dɔn mɔdɔ ma gasa ma bɛ taa san caman kɛ nin gɛlɛya kɔnɔ Oui, parce qu'au Minena, où les gars qui ont fait, ça c'était les canaux, c'est-à-dire que les canaux, oui, les canaux sociaux de fait, c'est-à-dire que les gars qui ont jamana dama do ala, mais les gars qui ont là, nous qui opérateurs culturels ni en retard ou ni na pour ça. Sinon là, en balmamso, nous y Urukia. Traoré. Alhamdulillah, les gars qui kɛra jamana fɛ parce que souvent ne kɔni bɛ jateminɛ dɔnni minnu b'an fɛ yan n'u ka mɔgɔw minɛna a mana minɛ sira o sira kan jamana bɛna jɔ mais ne m'an ta in kɔni faamu sinon u ka mɔgɔ mana minɛ n'a kibaruya sera u ka ambassade la jamana bɛna jɔ. Jamana jɔda kɔni ye min ye o bɛ kɛ donc fɛ i bɛ minɛ dɔrɔn ko i ye tunkaranke ye jamana t'i ye enfin an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini ka sini fara si kan ka foli bila lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma ala k'an tile hɛrɛ la et puis ko ala k'an tile hɛrɛ la k'an lakana k'an dɛmɛ baara ninnu jidi an bolo kabi kabila yan. La rédaction de la RFM vous invite tous les jours de la semaine, du lundi au vendredi de 10h à 11h, à vous exprimer librement sur nos antennes.